2,000 ani mugan i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ 29 ɲɔgɔn na olu fana ntanyana nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔ salon mun de bɛ ninnu kɛ wagati o wagati o tuma mun de kɛra anw ka jamana kɔnɔ ani fana ni fanga yɛlɛmara k'a di sɔrɔsiw ma a ko bɛ cogo di lakanabaliya bundakun kan halisa an bɛna an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka bɔ kumaw kɔnɔ an bɛ an da don kiri min ni a kɛra n'a kuma cayara ka tɛmɛ kumaw bɛɛ kan dɔgɔkun in kɔnɔ Amadu Aya Sanogo n'a jɛɲɔgɔn ani Berewuruzi maa 21 minnu ni olu ntanyana o kiri kɔni kuncɛra a kuncɛcogo a kuma cayara jamana kɔnɔ dɔw ko k'a kuncɛcogo ma ɲa dɔw ko k'a kuncɛcogo ɲana an bɛna an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka nin kuma ninnu batiri maa welelenw ye maa 4 ye Sori Ibrahim Diallo ka bɔ Renouveau FM na Sori i ni ɲankuma kaba n bɛ i fo ka an tiɲɔgɔn minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ lamɛnni na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ filɛli la k'u bɛɛ lajɛlen fo a diyar'u ye tile hɛrɛ Ala ka di an ma Ala ka jamana in basigi an ka sɔrɔsiw minnu fatura Ala k'u fara silamɛsiw kan Ala ka somɔgɔw mɛn ka sarakati b'u ye Ala ka jamana marabagaw hakili to u la donc ka bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn Sori kɛrɛfɛ Abdramane Sisoko bɛ yen nɔ le Wagadu ɲɛmaaba don Abdramane i ni ɲankuma Isa i ni sɔgɔma aba n ka foli bɛ télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ minnu fana bɛ ka an lamɛn n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ ka radio so in lamɛn Renouveau FM walima mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ ka Renouveau TV lajɛ n ka foli ni tanu n b'a kɔrɔkɔrɔ u ta la ka fara Sori kan n bɛ n ka dugawu fara Sori ta kan k'a fɔ minnu fatura jamana ko la Ala k'u dayɔrɔ sumaya n bɛ foli lase ni fɛn fɛn bɛ plateau sanfɛ Malik Basaru fo ka taa Sori ani Isa yɛrɛ ma e mun sɔnna k'an invité ka na plateau kan ka na hakilinata ɲininkali kɛ actualité thème minnu na ayiwa ka min fara Abdramane ta kan o ye k'a fɔ an bɛ ni ɲɔgɔnna min kɛ Abdramane fana bɛ mɔgɔw wele débat la radio Rampart sanfɛ a bɛ kunnafoni caman di yen nɔ fana an b'i fo i ka o faso jɔ baara la Malik Konate Hɔrɔn TV Malik salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatulah farigan misɛnnin kun b'i la dɔgɔkun in kɔnɔ Ala yɛrɛ la n b'a dɔn k'a fɔ caman bɔra a ça va aujourd'hui n'Ala sɔnna a laban traitement laban bɛ kɛ bi wulada in na n'Ala sɔnna an bɛ wuli k'an jɔ an sen kan nɔ kɔnɔ an bɛ tɔɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ plateau kan bɛɛ lajɛlen fo ka Mali cɛ n'a muso an lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo comme i y'a fɔ cogo min na an ka maa minnu fana fatura nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka tɛmɛlenw na an bɛ dugawu don k'u bɛɛ lajɛlen Ala ka lafiya dɔba k'u ye Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na u dayɔrɔ sumaya u taara ka fɛn minnu to Ala ka barika don o fana na an minnu fana bɛ Ala k'an yɛrɛ jan yara an ta don cɛ maa minnu fana bɛ k'a fɔ k'u joginna fana an bɛ dugawu don k'u ye Ala ka kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma Ala ka Mali basigi Basaro Aidara ye communicateur ye AMAP la agence malienne de publicité et de presse Basaro an b'i fo Isa i ni sɔgɔma n b'i fo n bɛ n barokɛɲɔgɔn fo k'an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Sikaso mara la ka d'a kan dɔgɔkun tɛmɛnen kun bɛ caman ye a seereya k'u bɛ sɔgɔmada fɛ samediw fɛ k'u bɛ an lajɛ ni jamukan in sanfɛ donc an bɛ foli kɛrɛn lase u ma ka tasibila kɛ ka se an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na min ni o ye Adamu Camin n'an bɛna kuma fɔ ka fara an ka finitigi minnu binna dɔgɔkun in kɔnɔ an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka tasibila kɛ u ye ka dugawu kɛ Ala ka bada dali Ala ka o nɔgɔya donc an bɛ foli kɛ bɛɛ ye bi a diyara an ye an y'a fɔ k'a fɔ ko an ka babu kun fɔlɔ bɛna tali kɛ Adamu Camin ni maa caman b'a dɔn a tun bɛ les républicains na éditorialiste tun don yen nɔ a yɛrɛ fana tun ye sɛbɛnfura dɔ dayɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Arawan Express ka fara o kan a tun bɛ kunnafoni di bolo caman kan nka kɔsani na an y'a ye k'a fɔ jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita tun ye danaya d'a kan k'a kɛ kuluba kumasentigi yɛrɛ ye o hukumu kɔnɔ a mɛnna o la bandaw fana nana bandaw ma bɔ o la Malik mun dɔnnen don Adamu Camin ka ntanyali kan ani fana ni e bɛ mun tɔmɔ Adamu Camin kɔ d'abord ye a ɲininkali kɛ an bɛ dugawu den kɛ toujours Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya a taara ka minnu fana to Ala ka barika don u bɛɛ lajɛlen na Adamu Camin comme ye ɲininkali kɛ cogo min na maa caman fana y'a fɔ ten parce que an b'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ kunnafoni lasi sira wɛrɛw fɛ olu y'a jira k'a fɔ k'a fatura Paris an b'a fɔ ko kumakan min filɛ nin ye o tɛ sababa ye Adamu Camin a tun dalen bɛ clinique Pasteur la a yɛrɛ ka fɔ la dɔw yɛrɛ y'a SMS bila a ye SMS ci maa minnu ma k'a fɔ banajugu min tun bɛ diɲɛ kan sisan n'o ye Covid ye o de tun y'a sɔrɔ a tun bɛ clinique Pasteur la clinique Pasteur kɔfɛ u yɛlɛnna n'a ye ka taa Pongé semaine tɛmɛnen donc a taalen Pongé je crois qu'a ye tile damadɔni kɛ yen o tile damadɔni kɔfɛ test y'a jira k'a fɔ ko c'est négatif o kɛra ka kɔn à peu près 48 heures ka kɔn a ka décès ɲɛ c'est comme ni Ala bɛ fɛn o fɛn na
parce que ni be covid fɛnɛ na i b'a ye k'a fɔ i ni somɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye hali ka duguni ka dunfɛnw i b'a ye a bɛ bila minan kɔnɔ minan min bɛ yen k'a fɔ mun tɛ segin ka na so bilen n'a banna a bɛ fili de donc o bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ a n'a ka somɔgɔw wɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ka tile kelen kɛ ɲɔgɔn kan fo ka na se tile filanan ma ala y'a kɛ jeudi don sufɛ ka taa se 22h an fa ma a yirala k'a fɔ k'a tanyana donc a tanyana an ka Mali dɔgɔtɔrɔso la n'o ye Ponge ye donc a ma taa Fari a ma taa yɔrɔ wɛrɛ a y'a ka furakɛli bɛɛ lajɛlen kɛ yan ne b'a dɔn ne ye Adamu mɛn a tɔgɔ mɛn ka kumakanw mɛn ka sɔrɔ n'a yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye ne n'a ye ɲɔgɔn ye ka siɲɛ fɔlɔ min yɛrɛ la o kɛra 2018 o sababu kɛra a denmuso senfɛ parce que n'o fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ Raki Cham a ye invité don dɔ la fɛ yen kan ka taa duguni kɛ an taara duguni senfɛ o de sɔn n'a a fa yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ni Adamu Chan ye o kɛra siɲɛ fɔlɔ ye an ka se ka ɲɔgɔn ye ka se ka kuma a yɛrɛ ka fɔ la fɛnɛ tun bɛ n suit an bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn suit ten togo la donc kɛra sababu ye ka na kɛ n'a fɔ n kɛra duden dɔ ye barisa ka fatuli yɛrɛ don sufɛ malgré que n yɛrɛ tun bɛ sɔrɔ min na n y'a kuma bɛn n yɛlɛnna ka taa Ponge n ye maa fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ sɔrɔ ni mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ɲɔgɔn ye kɛra Cɛbilen Darame donc n ye Cɛbilen Darame la n y'a fo n y'a foli kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko n nana mun na Ponge parce que kunnafoniya min tun don a tun ma se yɔrɔ bɛɛ fɔlɔ donc mɔgɔ ka bɔ a kalama tan togo la en même temps a tun bɛ bala ale la en même temps tun bɛ fɛ ka kɛ de telle sorte que a kana kɛ ten mɔgɔ ka bɔ a kalama wala famille wɛrɛw ka bɔ a kalama cogoya wɛrɛw la donc n y'a yira la k'a fɔ kunnafoniya min bɛ yen n b'a kalama a ka kuma y'a yira k'a fɔ Adamu Cam y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko n y'a masurunya mɔgɔ dɔ ye en même temps n'a ka famille ka surun ɲɔgɔn na donc o bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ fɛn caman tun bɛ yen k'a fɔ an tun bɛ mun partager a tun bɛ n wele kuma dɔ la an bɛ taa duguniw kɛ hali ni y'a sɔrɔ a n'a jɛɲɔgɔn wɛrɛw bɛ yen n'a sɔrɔ k'a fɔ ko u kan ka ɲɔgɔn ye hali n'a kɛra k'a fɔ ko a kɛra partenaire walima a kɛra mɔgɔ wɛrɛw ye i b'a ye a bɛ n wele ka taa fara o kan an bɛ sigi an bɛ baro kɛ a bɛ conseils diyan kuma dɔ la a b'a fɔ ma ko opposant sɔrɔla fɛn min fɛ a b'a fɔ ko n ka bɔlu min bɛ kɛ réseaux kan surtout ka gouvernement critiquer a b'a fɔ ma opposant kuma dɔ la a b'a fɔ ma ko jihadiste ka sababu kɛ n ye film tourné n'a bɛ fɔ ma ko dawa donc a bɛ fɛn caman fɔ donc an tun bɛ tulonkɛw kɛ i b'a fɔ kuma dɔ la yɛrɛ ko denifaya yɛrɛ tun tɛ bilen a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ donc mɔgɔ min tun don tiɲɛ yɛrɛ la a ka dayɛlɛn n'o bɛɛ ye ne ma deli ka taa ka so fɔlɔ ko n ma taa sɔrɔ k'a ni maa fila maa saba tɛ yen soit o bɛ duguni na walima o bɛ baro la a ka so bɛ ten wagatiw bɛɛ lajɛlen na donc ne bɛ se ka mun tɔmɔ Adamu Cam na maa min tun don ani maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ maa sabalilen fana tun don wa i bɛ taa sɔrɔ a ma jiginnen don mɔgɔw ye. Basalo. Isa Adamu ala ma kiti ani an ka ɲɔgɔn ye ɲɛna la. Commencera ka suit à travers avec sɛbɛnni minnu kɛ républicaine na ami kuma jan de yan na b'o la débat du dimanche la an kun bɛ a ka hakilinaw an m'o ta o la i b'a ye mɔgɔ min don ma jiginnen kun don kuma kɔnɔ mɔgɔ min kun don ma sabalilen kun don kuma kɔnɔ hali n'i ye tasibilaw jateminɛ je crois que kuma fanba bɛ tali kɛ o de kan ka d'a kan maa min don maa hakili sigilen don min ni o ye kibaruya di o hukumu kɔnɔna la fo kana taa se a ka nomination ma novembre 2019 ka taa présidentielle la i bɛ k'a ka waatiw la comme chargé de communication hali ni o y'a sɔrɔ waati tɛmɛnenw na an ye kuma caman fɔ ka d'a ka kibaruya di cogo la présidentielle la bon kuma caman fɛnɛ na i b'a ye a yɛrɛ bɛ mɔgɔw wele an'u bɛ kuma pour ka se ka ɲɔgɔn faamu ka d'a kan ko bɛɛ ye hakilina ko de e bɛ fɛn dɔ laɲini ni i ma faamuyali kɛ a yɛrɛ kun ye maa ye a ti hésiter ni y'a ka téléphone ta ka i wele k'a fɛla f'i ye bon o bɛɛ kɔfɛ sɛbɛnnikɛla fɛnɛ kun don parce que a tun bɛ livre damadɔ fɛnɛ édité en tout cas presse ka domaine na personne ne référencé kun don c'est-à-dire personne ne référencé kun don ka d'a kan hali ni a ka parcours jateminɛ i b'a ye ko a ye faama caman dɛmɛ n'o ye Alpha ka passage Union africaine président secrétaire général a tun bɛ o kɛrɛfɛ transition Cɛbilen Darame ka ne ko Cɛbilen Darame Jogun n'a ka transition wagati la il était aussi chargé de la communication à la présidence en même temps ONG caman tun bɛ jamana in kɔnɔ a tun bɛ olu caman dɛmɛ min ye kunnafoni di ta fan ye donc nin kɔni ye perte ba ye an ka jamana kɔnɔ mais kuma in sen n bɛ min fɔ ka fara nin bɛɛ kan sisan o ye kibaruya di cogo ye kuma dɔw la ka d'a kan jamana in kɔnɔ hali bi min kɛra Adamu sababu ye n'o ye covid ye maaw dalen tɛ a la hali bi moi je pense que ni fatulen nasugu ninnu bɛ kɛ sababu ye c'est à dire a kan ka fɔ ka nin de a kɛra sababu ye pour que hali bi
maa minnu ni olu sigalen kɛlɛya dɔn de b'o la n'i y'o fɔ i yɛrɛ hali anw minnu kunnafonidilaw minnu kan k'a fɔ n'i ko k'i b'a fɔ i bɛ hésiter est-ce que a bɛ diya somɔgɔw ye. En fait c'est ça le problème, il y a pas de honte. Covid tɛ bana ye ko maloyala bana dɔ. En fait c'est ça tout le problème. Bana dɔw bɛ yen n'a kɛra mɔgɔ sata ye maa bɛ se k'a fɔ k'i bɛ maloya ni o ye mais Covid sɔrɔ cogo ka ca o siratigɛ la ni a fɔra a bɛ kɛ sababu ye minnu sensibiliser en fait pour que mɔgɔ ka da la hali bi n'a bɛ kɛ sababu ye ka maa wɛrɛw kisi banakisɛ in ma ne bolo bɛɛ n'i ka faamuya cogoya don mais en tant que communicant ne bolo a kan ka fɔ ko tɛ ko min kan ka dogo parce que maa wɛrɛw banna minnu ye mɔgɔbaw ye i n'a fɔ Adam Thiam i n'a fɔ minnu ka girin n'a ye ni olu ma dogo diɲɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ fɔ nin de y'a tigi kɛra tigi sababu ye je crois que c'est un moyen pour permettre aux gens encore ka sensibilisation kɛ ka sɔn bana in ma min b'a to kisiba bɛ caya ni banbagatɔ ye quoi ça. Bon, Adam, je ne sais pas, ni Iromi. Personnellement, ni Adam ma ɲɔgɔn côtoyé, a ma ɲɔgɔn sɔrɔ k'a sigi baro kelen kɛ, ma de ko garijɛgɛ sɔrɔ. Ne n'a ye ɲɔgɔn juste pour des conférences, an tɛmɛtɔ an b'a fɔ doyen i ni ɲɔgɔn tuma a banna sinon an ma deli k'an sigi k'a bɛ fɛn kɛ. Mais au-delà de ça, mais moi j'ai l'impression que ne b'a dɔn depuis des années. Sabula depuis ne bɛ écoledenya la, ne tun bɛ bɔ an ka so ka taa dugu kɔnɔ ka taa centre Joliba la n bɛ taa n sigi n bɛ journaux kalan mais ni Adam sɛbɛnnen don journaux yɔrɔ yɔrɔ la ne b'o bɛɛ kalan ne ma deli ka Adam tɔgɔ sɛbɛnnen papier duguma ko ne ma deli k'o kalan a tun kalanni ka di ne ye a ye tubabukan a y'a nɛgɛ don ne la a ye dɔnniya a y'a nɛgɛ don ne la ni Adam tun bɛ a y'a fɔ dimanche plateau sanfɛ a ka analyse ne tun b'a lamɛn ne tun bɛ content parce que ne bɛ n yɛrɛ ye a kɔnɔ ni tun y'a ka sɛbɛnni ye parce que Adam tun tɛ sɛbɛnni kɛ en fait a tun tɛ sɛbɛnni kɛ an ka journaux dɔrɔn ni tun bɛ Confidentiel Afrique a tun bɛ sɛbɛnni k'o kɔnɔ a tun bɛ sɛbɛnni kɛ Jeune Afrique kɔnɔ hali Adam tun bɛ sɛbɛnni kɛ ni pseudonyme dɔ ye a ye mois dɔ ye ne tun nana ne tun sera k'o bɛɛ ɲɛdɔn parce que n b'a kalan n b'a dɔn ni ye mɔgɔ min ka baara nɔ ye i b'a ka style dɔn ça veut dire que Adam ye c'était un grand esprit c'était un esprit brillant Adam ka fatuli n m'a fɔ k'a fɔ n ko a ye an ka kunnafoni di a tun y'a ale tun ka ɲi nin bɛɛ ye mais Adam fatuli bɛ digi an na kosɛbɛ Adam fatura san 67 mais pour moi il est parti trop tôt c'est à dire que a taara joona kojugu parce que an mako tun b'a la kosɛbɛ parce que Adam fatuli tɛ digi kunnafonidilaw dɔrɔn na f'an k'o fana fɔ ɲɔgɔn na même processus de paix la Adam jɔyɔrɔba b'a la n'an hakili b'a la tabitali pula ko ka ko caman bɛ yen nɔ Adam bɛ fɛn caman kɛ Adam est capable ka position baden bɛ yen nɔ k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na si il y a beaucoup de positions distantes yɔrɔ mɔgɔw dɔw cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ mais Adam tun ye fossé ye Adam tun ye pɔn ye mun tun ye fossé dɔ ye ka mɔgɔw gɛrɛ ka bɔ dɔ la ka taa dɔ la o ye hali adamadenya sira n bɛ se ka kan tuguni ni n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ k'a dɔn mais ni minnu mɛn a kan ni minnu y'a ka ko kɛtaw la o b'a to k'a fɔ ko Adam tun ye mɔgɔba ye sa an bɛ se ka bukɛ an bɛ se k'a fɔ de Ala ka hinɛ a la a fɔra si min kɔ Ala k'o dɔn a kɔ mɔgɔ la mais Basɔrɔ ye kuma dɔ fana fɔ par rapport à l'histoire de Covid-19 aujourd'hui a ka kan bi an ka a ta ni an bolobaya la k'a fɔ ko Covid ye mɔgɔ faga maloya la ko foyi t'a la sabula Covid tɛ bana ye bana min maloya a ye mɔgɔ baden faga dunnatigɛ la olu t'a fɔra mais munna anw fɛ yan nɔ an b'an ban k'o ko ninnu fɔ il faut k'a fɔ parce que tuma dɔ la Américains bɛ fɛn dɔ fɔ publicité dɔ bɛ yen nɔ publicité de choc dɔ bɛ yen a bɛ mɔgɔw bila mɔgɔw bɛ conscience ta a ko la mɔgɔ ka saya tɛ kɛ mɔgɔ ka jago kun ye o man kan mais a ka kan bi an bɛɛ ka an kɔlɔsi bana in na an ka comportement de tous les jours la o b'a to an bɛ kisi bana in kɔlɔlɔ ma o b'a to bana in bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ joona sinon an bɛ ka taa bolo min kan bi sini ye dimanche n'i bɔra Bamakɔ bɔlɔn kɔnɔ i bɛ masaya segin Ala ma Isa Kaba. Sori Ibrahima Diallo. Bon, Kaba, Adam Thiam, principe Beko, que la presse malienne a perdu l'une des plus belles plumes. Ortemna, réseau kan, journal kono, ou de sebelendo. Obaira kafo, mami fatulen fleni, ma dignité, kuna fon bundakunkan. Je ne l'ai pas trop connu. Mais je me rappelle une fois, Africable débat de là, nous avons double débat Kérola. Adam Thiam était sur le plateau avec Serge Daniel. Nous avons sorti accompagné à Ouagatila. Nous avons débat là, Ouagatimna, en une salle d'attente. Nous avons contrat mis nos faits. Nous avons tiré un boulot comme un enseignement parce que nous avons débat nous commenter. Mais à notre grande surprise, au Bora,
Adam Cham de sera ka neno o tigilamɔgɔ ka fɔ ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye o fɔ ka bɛn hali bi neno tigi bɛ teriya la j'ai vu en lui un homme de paix depuis ce jour donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ min don n ye jateminɛ ka parcours fɛn o fɛn kan i b'a ye k'a fɔ a hakilina a bɛ bɛn de kofɔ a bɛ bonya de kofɔ a bɛ karama de kofɔ bunadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc o tigilamɔgɔ k'a ye ta franchement ne goni sɔmɛ a la kosɛbɛ o bunakun kan ce que je retiens de lui il est parti très tôt comme Abdraman l'a dit parce que référence kun don kunnafonidila caman bolo kumakɛlaw ani sɛbɛnnikɛlaw olu ka yetaw kɔnɔna la bon ne kɔni n'a ma gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ k'a fɔ ko o lien donna an ni u cɛ mais en tout cas la seule chose qu'il a eu à faire que je ne peux pas oublier kuma min ni a y'a fɔ ne n'o tigilamɔgɔ cɛ a don Afrikabulu kɔnɔ n'o kɛra sababu ye o teriya bɛ ka sinsin ne n'o tigi cɛ bi n tɛ se ka ɲinɛ o kɔ. Ayiwa anw yɛrɛ ka niveau la an génération n'a ye bɔ Mali la ne yɛrɛ ni Adam ma gɛrɛ ɲɔgɔn na ka so hakɛ ma nka an voyagera ɲɔgɔn fɛ Bubu Sise ka tagama dɔ senfɛ Moti mara kɔnɔna la an tagamara ɲɔgɔn fɛ n fana j'ai eu l'occasion k'a fɔ a ɲɛna n hakilina ye min ye a ka kow kan ka sababu kɛ ka ban an fana ni ma don kunnafonidi baara in na ne fana ni Adam sɛbɛnnen républicain kɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n b'a kalan de quoi je m'appelle Djibé Kanté Mati ye olu n'a ɲɔgɔnnaw a tun b'o édité minnu kɛ c'est des choses i tɛ se ka kɛ kunnafonidi kanubaga ye i bɛ Adam ka sɛbɛnni ye k'i tɛ k'a fɛ an bɛ tâche bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ma ala ka lahara sɔn suma ye ka maaw hakili jigin ka fɔ coronavirus bɛ jamana kɔnɔ wa a bɛ ka mɔgɔw faga n'i y'a ye mɔgɔ dɔnnenw olu ta de kuma bɛ sen na tan mɔgɔ dɔnbali hakɛ min bɛ yen n'o bɛ sa kalo kɔnɔ mɔgɔ dɔnbali hakɛ min bɛ yen n'o bɛ sa tile kɔnɔ an tɛ o hakɛ dɔn ni minnu dɔnnen don olu ta de bɛ dɔn donc halisa an k'an janto an yɛrɛ la a transition bɛ gɛlɛya ka bɔ nin kɔnɔ directement ka don ni ɲɔgɔnna wale wɛrɛ kɔnɔ ka sababu kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna la bingani walekɛlaw an ka finitigiw faamaw olu kɛtɔ k'u ka falen falenni kɛ dɔw ka bɔ tisite dɔw ka taa tisite maa dɔw taara ka taa embuscade da olu ɲɛ maa 37 ɲɔgɔnna olu bɔnɛ u ni na n b'a daminɛ Sori Ibrahim Diallo la Sori Ibrahim Diallo kaba kunnafoni ni a bɔra ka bin wagati min na vraiment a ye an bɛɛ lajɛlen dusukasi ka sababu kɛ Mali yɛrɛ bɛ état min na bi sɔrɔsiw de bɛ an kunna tiɲɛ tɔgɔ Mamadu nin man kan bilen nin man kan ka kɛ bilen a ka diya kɛlɛ min ni an bɛ ka kɛ sanga in kɔnɔ sɔrɔsi ka fɛɛrɛ ni civil ka fɛɛrɛ n'u bɛ fanga la wagati min na a man kan ka kɛ kelen mais janfa min don n'i y'a janfa bɔyɔrɔ jateminɛ kaba i tɛ jigin sɔrɔsiw fana la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min bɛ ka kɛ bi Mali kɔnɔ Faransi de bolo bɛ ni maa ninnu kɔfɛ Faransi de bɛ ka dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin maa ninnu ma terrorisiw ma o de la an tɛ jigin sɔrɔsiw la minnu hakili bɛ yɔrɔ jan fɛn ye mais n'i ma jateminɛ kɛ o yɔrɔ la i b'a fɔ ko a man kan ka kɛ parce que sɔrɔsiw de bɛ fanga la bi kaba sommet min kɛra récemment Tchad a yirala k'a fɔ zone dɔw bɛ yen Tchad kɛlen bɛ ka sɔrɔsiw bila ka na pour la sécurisation de ces zones là à hauteur de 1000 et quelques hommes Faransi T-Site attaqué yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na Faransi bɛ yɔrɔ in nɔfɛ wagati jan mais ka yira toujours ale de ye maître de lieu a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan kaba pour que ka yira maliyɛnw na aw sɔnna aw ma sɔn a bɛ ta ne ka dabada de ma donc an bolo tɔrɔminen bɛ an kɔ Faransi de fɛ anw bɛ tila ka don o kɔnɔ nka anw bɛ ka analyser an yɛrɛ ka niveau la yanni an ka don Faransi ta kɔnɔ an bɛ segin ka n'i ma Mali mun dɔnnen don ni embuscade in kan. Bon, je crois que kaba ni e yɛrɛ ye publication dɔ kɛ kunu n y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ ɲɔgɔnna kelen kɛra salon ni wagati kelen na hali n'a sɔrɔ a ma ni kasabi hakɛya o taara mɔgɔ 29 ni wagati kelen kɔnɔ a bɛɛ kɛra date kelen na sauf tile kelen donn'u ɲɔgɔn cɛ
donc en même temps n'i ye jateminɛ fɛnɛ an ka sɔrɔsiw ka côté la i mana ye kuma o kuma ko attaque kɛra walima k'an ka sɔrɔsiw fatura i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye mode kelen de c'est-à-dire a bɛɛ kɛra cogoya kelenw de la je crois que sɔrɔsiya ne tɛ sɔrɔsi ye mais sɔrɔsiw b'a fɔ u ka sɔrɔsiya kɔnɔ ko sɔrɔsiya ye fɛɛrɛ de ka se ka ko anticiper ka se k'a fɛɛrɛ bɔn i b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ na k'a kunbɛn a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na misalala Amadou Toumani Touré ala ka hinɛ la tun fɔra mɔgɔw ye mankan kuma caman kɛ k'a ka funérailles kan ka taa kɛ 26 mars la mais sɔrɔsiw y'a jira k'a fɔ a tɛ se ka kɛ yen parce que n'i y'a jateminɛ ka se ka lakana bunanko mɔgɔ minnu bɛ taa ka bɛɛ lajɛlen lakana n'i y'a jateminɛ a bɛ gɛlɛya donc o ye anticipation de olu b'a dɔn a ni nin kɛra tancogo la a bɛ se ka na ni nin ye hali ni y'a sɔrɔ o tɛ na donc ne jateminɛ kɛ ani fɛnɛ an ka centre marabolo waati yɔrɔ la i b'a ye kuma o kuma n'a fɔra ko fɛn dɔ kɛra a bɛ fɔ ko pont dɔ karila fɔlɔ o kɔfɛ attaque dɔ bɛ kɛ a bɛ fɔ ko nin kɛra o kɔfɛ village dɔ bɛ attaquer mais pourquoi disposition de ta o bɛ san 7 fo ka na se san 6 ɲɔgɔnna san 6-7 o bɛ kɛ toujours même chose solution tɛ ka sɔrɔ a la ni ɲɔgɔnna kelen kɛra salon an y'a ye k'a fɔ dɔw bɔtɔ surtout Ndelimane bɔtɔ ko bɛ taa ravitaillement na u bila kuma kɛ yan donc je crois que aujourd'hui an kan ka n tɛna don sori ka détail kɔnɔ komi k'an bɛna don kɔnɔna na ni mun kelen filɛ nin ye tancogo la yala an bɛna to tan wa ɲininkali bɛ en même temps filanan fɛnɛ ye fɛn jumɛn maa minnu taara sur le terrain parce que n'i ye mɔgɔ dɔw ɲininka mɔgɔ min bɛ taa sur le terrain ka taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ terrain dɔn bon a tɛ terrain dɔn minnu bɛ terrain dɔn olu bɛ min solution ye jumɛn ye pour que a ka se ka kɛ an ye mun de kɛ solution ye yala an ka solution dan bɛ kɛ mun ye soutenons les armées soutenons nos forces armées an ka soutien solution dan bɛ k'o ye wa walima an ka solution dan bɛ kɛ chaque fois ni nin kɛra an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ bɔra Bamakɔ u taara yɔrɔ la u taara seliw su kan u ye dugawu don k'u ye wa je crois que an kan ka solution wɛrɛ de ɲini sisan en même temps partenaires min b'anw fɛ yan an bɛ se ka stratégie jumɛn dégager avec eux ni ɲɔgɔnna sugu ninnu ka se ka dabila en même temps kaba oui n bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔ 33 o fatura a suturali kɛra a bɔra teli la ten kunun n'i y'a élément bɛɛ jateminɛ hali a tɛ miniti 5 bɔ élément bɛɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ministre de la défense taara a suturali kɛra u ye fɛn fila de cercueil fila de yira mɔgɔw la a kɔpere an tilala ka kaburudenw ye k'a fɔ ko wayi ko mɔgɔ 30 tɛra mais a kɛra ten ka kɛ i n'a fɔ ko tɛ kaba ni sugu la hali ni y'a sɔrɔ se t'aw ye mais a man ka kɛ tan cogo la même journal Kunturu bɛ ta ka édition spéciale kɛ a kama même ta ka cérémonie showkeli kɛ ka tɛmɛ showkeli kɛ déjà que showkeli kɛra kaba o maa minnu fatura jamana ko la maa 33 o maa 33 pour que sɔrɔsi yɛrɛ ka taa kɛrɛ sɔrɔsi kɛlɛ yɛrɛ da la fo san 1 san 2 formation ni mɔgɔ 33 kɛra olu bɛ remplacer san joli kɔnɔ kaba donc hali n'i ye jateminɛ kɛ pour que sɔrɔsi yɛrɛ ka c'est à dire ka jagɛlɛya yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ hali ni ne sara nin ko la jamana bɛ n kɔfɛ o ka taa sɔrɔ au moins yanni e yɛrɛ k'a ye fɔlɔ e tɔɲɔgɔn minnu sara mun kɛra olu ye fɔlɔ jamana ye mun k'u ye. Ça c'est pas trop tôt. Non, kaba c'est pas trop tôt. A ɲɔgɔnna joli kɛra yan nɔ an b'a kɔnɔ san joli kɛra e ye jumɛn ye anw fɛ yan bibi in na k'a fɔ ko nin kɛra k'e bɛ se k'a fɔ ko nin hommage yɛrɛ a rendu an ka sɔrɔsiw bɛ k'a fɔ k'u sara an ka kɛlɛkɛda la a bɛ yen wa. hali an ka télévision bunanku kan an ka ta ka bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a fɔra ko deuil national bɛ yen premier ministre bɛ tourner la centre kɔnɔ ta page Facebook sanfɛ premier ministre ka page Facebook sanfɛ i bɛ jumɛn ye photo an ye remise kɛ an fɛ an rencontre kɛ an fɛ e bɛ deuil la e ka sɔrɔsi 30 kɔ sara a fɔra ko deuil bɛ yen maa dɔw y'u ka fɛnw jigin ka bɔ yen maa dɔw y'u ka profil changer e premier ministre tɔ bɛ fɛn na e b'i ka image ta k'o bila premier ministre ma ka rencontre la i tɛ foyi de gouvernement ka bunanku kan k'a fɔ activité la k'i b'a senti k'a fɔ ko fɛn dɔ kɛra. Donc kaba an k'an yɛrɛ ɲininka o c'est comme si nin ye laadala ko ye au début ni maa 1 maa 2 tun sara malo tuba nin cayara mais sisan maa 30 kɔ bɛ sa tile 1 an b'o ko kuma na après an bɛ ɲina maa 60 kɔ bɛ sa tile 1 tile 2 an b'o kuma na an bɛ ɲina donc a kɛra routine y'an bolo fo ka taa kɛ yɛrɛ hali gouvernement min yɛrɛ bɛ n'o kan ka yira maliyɛnw na k'a fɔ ko nin bɛ yen nɔ o yɛrɛ tɛ bilen kaba donc an kan ka an yɛrɛ jigilatigɛ. n bɛ kuma daminɛ ni min fɔ o ye ɲininkali le ye sa est ce que maa 33 de fatura an bɛ don min na komi bi parce que kunnafoniyaw y'a yira ministre de la défense ka visite sen fɛ mɔgɔ banabagatɔ 2 a taara bɛn n'o fatura donc o de kama bon en tout cas u selila o 2 in de su kan parce que mɔgɔ 2 kun bananen don ale bɛ se o bɛnna ni olu ka taali ye donc exactement o de kama u selila o cercueil 2 in de kan donc o b'a yira ko 33 ninnu olu ka su dɔ kun kɛra ni a ma taa bɛn ni o ye donc o ma kɛ national ye. Bon non généralement kɛlɛkɛyɔrɔ ninnu na ni saya ninnu kɛra nin cogo nin na u bɛ su don joona quoi ça c'est le kɔrɔlen ko ye su bɛ don teliya la pour que parce que marayɔrɔ ko ninnu olu ka gɛlɛ
ni zone ninnu kan ka su mara ka tile kelen tile fila ninnu kɛ a ka gɛlɛn exactement mais i b'a jateminɛ ko information manquera nin ko in na parce que an ye kunnafoni fɔlɔ min sɔrɔ o ye mɔgɔ 3 de ka fatuli ye fɔlɔ o kɔfɛ u nana maa 10 ɲɔngo la maa 10 ɲɔngo ça va une dizaine mɔgɔ 10 ɲɔngo u nana u ka kunnafoniya di il a fallu que information dɔ de ka na bɔlɔlɔ c'est-à-dire lettre dɔ ka na min bɔra théâtre d'opération yɛrɛ la qui est adressé au chef-d'état-major de l'armée ka information dit qu'il y a 33 morts 14 blessés et des disparus min tɛ ka fɔ alibi c'est-à-dire maa dɔw bɛ yen ko olu kibaruya ma dɔn donc e bolo intention kun ye ka fɛn camoufler non on est d'accord que en kɛlɛkɛyɔrɔ la kunnafoniya bɛɛ tɛ di dugulamɔgɔw ma pour que c'est-à-dire mɔgɔ hakili kana wuli o ye kɛlɛ kibaruya dɔw ye kɛlɛ gundu dɔw ye nka a dogora bi an bɛ waati min na ni o ye réseaux sociaux tile ye il est important que information ɲuman a ka bɔ ɲɛmɔgɔ de yɔrɔ parce que ni ɲɛmɔgɔ sɛgɛsɛgɛra ka i ka fɔlen ka to k'a jɔ i la a tɛ crédibilité di i ka kumakanw ma ce qui est très important an bɛ période min na isa o fana kɔfɛ nin baara min kɛra a faamuyali ka gɛlɛn ka d'a kan fɔlɔ waati tɛmɛnenw na an bɛ se k'a faamu parce que on n'avait pas de défense aérienne c'est-à-dire sanfɛ kɛlɛkɛminɛn kun t'an bolo c'est-à-dire une colonne maa 100 ani kɔ olu ka déplacement ni zone dangereuse na ko escorte aérienne tɛ yen isa bi a faamuyali ka gɛlɛn ne ma ka d'a kan bɛɛ n'i ka ko cogoya don ne tɛ se k'a faamu ko une zone c'est-à-dire yɔrɔ min don yɔrɔ dangereuse ba don Mali kɔnɔ bi a bɛ zone rouge baw fɛ 3 frontières et surtout pratiquement 24 heures avant u ye forain dɔw minɛna Niger dugu forain dɔw u bɔtɔ sugujɔ la u ye civil dɔw minɛ ka olu faga o zone kelen na pratiquement c'est ça exactement et puis là c'était des civils ko an ka déplacement ka kɛ o zone kelen na et surtout Mali ye kuma dɔ fɔ n'o ye mɔgɔ minnu don n'i y'u lajɛ a bɛ soldat première classe deuxième troisième classe caporal on suppose ça y est mɔgɔ a bɛ n'a fɔ n'i ye denmisɛnninw ta pratiquement ko ka t'u ni opération na ce n'est pas possible au fait c'est vrai que mɔgɔ caman y'u photo bila mɔgɔw y'u a ka gɛlɛn denmisɛnnin ko ye ça caman ye denmisɛnnin yɛrɛ de au fait or nin zone in na fɔlɔ mɔgɔ minnu kun mɛnna fini na n'u kun ye san damadɔ k'a la olu de tun bɛ bila ka taa nin théâtre d'opération na parce que a sensibilité isa a ka bon kojugu donc moi je me pose encore la question en la défense aérienne on ne dit pas ka kɛlɛ c'est-à-dire sanfɛ kɛlɛkɛminɛ min n'olu bɛ kɛlɛ kɛ olu ka escorte kɛ non mais sa avion bɛ se ka bila sanfɛ ka surveillance aérienne kɛ isa min b'a to ni parce que a fɔra ko moto ni mobilitigiw de bɔra yɔrɔ caman fɛ ka na ni olu bɛ kanalen u ka se ka dɔn et que l'armée min bɛ dugu ma qui prennent position yanni défense aérienne kana yɔrɔ na cɛncɛn kana yɛrɛ don mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ i la vitesse la à quelques kilomètres k'i ma poussière exactement donc ni défense aérienne bɛ yen ça permet d'anticiper au fait ce genre d'opération et surtout que an b'a dɔn san o san comme y'a fɔra sisan kuma san o san nin période kelen na sisan ni samiyɛ banna attaque bɛ bonya et comme on appelle Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali Niger Burkina o zone in na i b'a ye attaque bɛ caya kosɛbɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔla k'a fɔ kɔsan na ko an ka kan min attaquera comme on appelle RMA kɔnɔ san ko a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ko ku belebeleba dɔ de bɛ yen min bɛ ka labɛn en son temps yanni opération in cɛ ne y'a ye dɔw ka kunnafoniyaw la bɔlɔlɔ sanfɛ ko terroriste bɛ nin de kɛ c'est pour ka fausse piste kɛ n'u ye nin na dɔrɔn u bɛ ka ku belebeleba dɔ de labɛn civil bɛ sɔrɔ ka o miiri k'o jate minɛ mais minnu sigilen don ni ka an ka kɛlɛ fɛɛrɛw ta olu ni ka bɛ se k'olu sɔrɔ cogo di en tout cas il y a beaucoup d'interrogations min kan ka kɛ nin cogoya ye ɲininkali ye min ye bi mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ indigné fɛn fila la o ye denmisɛnninw ka présence ye minnu donna sɔrɔsiya la a ma mɛn ani fɛnɛ ni jalatigibaw ka présence bureau kɔnɔ o ye mɔgɔ caman bɔlɔlɔ sanfɛ o ye mɔgɔ caman ni tɔrɔ Abdramane je fais mien Basaro ka analyse m'a partager kosɛbɛ a fan caman b'o ta an ka fɛn mais an ka kuma attaque in kɛra fan ɲuman kɛ fɔlɔ attaque in kɛra Tessit bɛ Ansongo mara kɔnɔ c'est la zone des 3 frontières comme olu fila y'a fɔ cogo min na
Or, aux zones où l'État islamique au Grand Sahara ka lieu de production d'après Mounoumbe, Touroussouko, Jatemna, au bord là. Fleur convoi militaire d'attaquer là. C'est ça qu'il faudra dire. Ah, comment attaquer où? Mais comment est-ce que tu dis qu'on peut faire un convoi militaire éclairé tout haut là? N'est-ce pas ça? N'était pas ngomena sur ce qu'on fona. Mais convoi militaire c'est kata abada kafokima éclairé bleu là. Convoi militaire comme une centaine de personnes au Tumbala. À fora kafoko ou ka communiquer là. Armée communiquer mukanye niaf mi achokomina. Kafoko mo mo attaquer coup mais motoni mobilité là. Motoni mobili ko olu fana tu centaine mo kemeni ko. Ni éclairé tu me fait au Tumbato entre besoin à Kissinima. Mais ne peut pas mieux que ça. En fait, ne pas faire comme mieux for bi. Ani doke dongo do dobe sa amaski ambo kuma fo amaski amba fo ko kartano do mais bi wakati sera bi commandement militaire le ministère de la défense et toute la hiérarchie militaire ou quoi ba fin de former on yanabi surtout qu'on m'oppose pas une histoire de secret militaire non oti donc non qu'on m'oppose pas ça parce que pourquoi ninkara demana dokan demfa dinafa wakati dokan ou yuski kanya fode solution sur l'autre là même ça les kelen de jani nkabo kuma la ntemaka 1870 mon mo donné kala ba au club na France ni Allemagne a quel dossier fait la France a été battue complètement battue par l'Allemagne. L'armée les députés français de l'époque oui Francis sur la Sunyamro wele France nyongo wele assemblée kono oui débat oui cliquer les cas depuis son faut faire vers le soir les militaires français ont dit au parlement français que allemand bolu broke parce que allemand be oluka obe plein don we relief do obuka géographie bedo ou de sababu la géographie nana instauré école là dans le monde latin. Sur la géographie, tu as enseigné l'école là. Enseigner tout le dans l'école là, ni de kama. Ça veut dire que n'ayant ce qui bi kanyafo. Sur la suite, nous nous dodo mais utabero. Ça, il faudra qu'un gros nyafo n'aura. La hiérarchie militaire connaît quelque chose mais utabero. Civil ni dobe non, ou be faire dodo n'ayant ce qui a débarqué aujourd'hui. Pourquoi c'est pourquoi moi je suis très énervé. Ne m'adore mouna CNTT ministre de la défense weli. Bi kanyenika. Et puis à quand avocat secret militaire comme fanye. À quand fanye à quel tout dit. Mouna éclairé tout nous nyama. Pourquoi on envoie des enfants? Dans un message, 80% est réécrit là-bas. J'allais venir. Ni à moins d'âge d'atemna, la moins d'âge fait 25 ans. Les 33, ni à frère, ni où je suis d'atemna, la moins d'âge fait 25 ans. Ça veut dire que Alna, le Abo il a kafoko ou démission de la catastrophe. Moi mon problème c'est pas démissionner vieux, le problème mimi mumbeke dispositif mambu accompagné. L'encadrement se fait comment? C'est ça la question. C'est parce qu'il faut pas dire que démission doit en tout dans non au fanate kuma mais ou be ta tout dit. Ou be la ben tout dit. Encadrement de mambu donne une jonga na kodo ke mo joma jora fa. Depuis ama kodana, ama de ka surasi nyam ko si sanctionne les flocons parce que kaka turbo ko ça fait. Il est temps ka fait anya beke ça non. Ay Ogosago ibeka non Ogosago non relevera après de le cours fait. Nous ko surasi were kake. C'est quoi? Politiquement ambol de akito mabe ou ta que toi mais surasi armée le surasi de bolo. Est-ce que EAE a fait commandant zone de Yelemara parce que voilà ça arrive dans des pays voilà justement kafoko aka zone na kafoko ni ko kera kafoko sur la nyamo yo sanctionner otikeo mais toujours on est toujours dans ce débat là Francis Diake politiquement de marquer tantôt mais quel est le rôle de la hiérarchie militaire aujourd'hui à la fin de la hiérarchie militaire te faut la bi guerre tranchée de la Bamako non mais que gouverneur mais que chef de cabinet mais do ni bureau qu'on a non amam position amedou centre amam position élection ameni bela pendant que ambe kala ka fo ko mo biso nduru sala centre nyam ko mun kano amam mo biso wa nera ta do rempli amam o nommé ko conseiller spécial de a donatane a boratane amo o nommé ano et pourtant il est haut grade de l'armée il est colonel là c'est pas n'importe qui. Aujourd'hui, il faut que la hiérarchie militaire, toute la hiérarchie militaire, a décapé bika fin de former on yana bi anga fero parce que ala nga waru mbeka douala il faudra qu'on nous dise quand même anga waru beka ta chukodi avec étude chukodi ayo pour que kabone pima kono sori Ibrahim Diallo mugo polémique kera mi fene o e ka fo image do fole la bololo sans fait mi ayira ka ko barkani scène filmé scène mi kono ko anga e kala chawbe ka fakako ka kama intervenir iknye madame nani oye Kaba, bon, moi je me méfie beaucoup sur les réseaux sociaux. Nous me passer au quotidien là. Mais une chose est claire. Nambe lakana kumala anga politique bola. Moi je préfère ça quoi. OK. Non, lakana kumani politique tita. Politique dola. Il a parlé de Malik Diaw.
aujourd'hui qui doit interpeller le ministre de la Défense. Mais si c'est la politique. Je vous en prie. J'ai pas dit qu'il doit interpeller le ministre de la Défense. J'ai dit que sa nomination Atma Ken est pas ces militaires ont droit à ces nominations-là. J'ai pas dit le contraire. J'ai pas dit le contraire. Sorry. Et sur la Sidia. Bon, sorry. Moi j'ai dit. Sorry. Moi j'ai dit la hiérarchie militaire. J'ai pas dit sorry. J'ai pas dit sorry. Même si c'est pas sorry. Sorry. N'ayez tantier ce sont les fous là. Comment tomber non. D'accord. Avec un sujet tomber. Kaba. Il va donc. C'est moi qui ai dit tout de suite. Moi, Frali Mimbeka, c'est pas normal. Parce que Soissou devait faire la. Ne devait pas voir. Ne devait pas voir. Ne y'a Nimbeka Kebi. Ambe Djanfa de Kono. Moi, je ne peux pas comprendre que toutes ces forces étrangères soient au Mali ici. Qu'on Nimbeka Ke. Angapma est tient fort. Ambe Djanfa Minde Kono. Antesi. Le problème, c'est quoi? Et quand il imagine Mimbeka sur le néa, moi, je n'ai pas vu l'image. Mais n'était dans l'eau. Mais, ni était Mineka là. Ministre de Malikona, Barkan Bea, ni Djanfa Bela Djelembeka Ke. Et puis, vous parlez des commandements militaires. Qu'est-ce que Demebe, il y a Demebo? Kaba, ne beka mi fina. Les jeunes qui sont partis, nous qui kata do remplacer. Kaba, ngo commandement de ou diriger kata. Mais ambe kele minade, kele ni, ambe Djanfa kele de kono. Et c'est la France qui est à la base de ça aujourd'hui. C'est ce que moi je dis. Ni ambe koko ke. Anga France bon Mali kono. C'est la France. Il est Jaya. Mais il faut qu'on sorte de tout ça là. Chaque fois quand quelque chose nous arrive, c'est l'autre. Malien Beteni. Alni Asura. C'est la France. France qui nous. Ala Ereka Dukono. Na desera. C'est la France. Akademai. Depuis le début de cette crise, Kaba Ebiseka Irana Kafo, qu'on y regardé doy, Ka blessera quelqu'un là. Et pourtant, on parle des hommes. Ah, ils ont fait l'école militaire où il y a guerre. C'est sûr. En même temps, aujourd'hui, les membres du CNSP, quand on parle de Assimi Goïta, ah, c'est un homme de terrain. Mais il a Bamako, son climatiseur. Quand on parle de Malik Diaw aujourd'hui, le président du Conseil national de la transition, ah, c'est un homme de terrain, c'est un homme aguerri, ça n'a pas terrain. Mais il est où aujourd'hui? Avec un style de dos. Et là, quand on parle de Sadio Kamara, Sadio Kamara, non, c'est un homme de terrain, mais aujourd'hui, il est où? Le ministre de la Sécurité, même chose. Mais Maliki, Sadio Kata, on a des hommes de terrain, hommes de terrain de Noumi, mais il y a ça, nous formation na Kalofla, Kalosabako, Blakataka. Les hommes de terrain, aguerris, ça dit qui ont, ou tara, kelem, keleka, donc, katlaka, djarata, kadouma, ou le climatiseur ou kaba. Il doit être sur le terrain, diriger les jeunes, la stratégie bokadouma. Et fait un faux ça, c'est ce qu'on a fait, comment on ça. Éclairage faut une kasi quoi, donc, aïtan sera fait, Dieu ne veut stratégie, bon, dimsen nous don, kaba. Et ça, mouran fla, ça, mouran duru, has n'a pas faut ajouter triquer le mais ça, mouran fla, ça, mouran duru, ça, sambi, ça va, kaba, qu'on les dimsen koni. Mais en tout cas, famille, quand on a un côté de faux, quand on est de la kifro, qu'on fait un attaque de la kibi moraka. Donc, on fait comme il faut sourire. Ni un mec avec il est don, ani inter ou waf bon il est demain. Ouais, il est demain. Faut nan demain ga wara fra, waso wara kumbe bulu. Mun kan ki ga wara kumne. O le bon climatiseur kono. E be fait mo wara kutu den fra e. Et Tchad président m'a dingue blagana wa. O de général wa. Tchad président m'a dingue blagana kella. Les adresses des divulgo watimna c'était chaud kaba. Atamena leu. Fla fait na kabouy. Quand les poussites étaient à Katiwi criaient sur tous les points. Nigeria Karado Tchad. Idriss Déby Mouka, en tant qu'ancien soldat, en tant que le chef suprême des armées, c'est comme ça, et chef de quelqu'un, mais être sur le terrain, ça galvanise, ça dit, avec motivation de troupes là. Assimi a été plusieurs fois sur le front. Plusieurs fois. Plusieurs fois. Au conseil, il a été plusieurs fois sur le front. Pour négocier. Je vais terminer pour que la Malik, il faut terminer pour que tu aies un chef. Oui, vraiment, nous sommes là pour vous encourager et rentrer. Mais il y a l'hélico qui tourne, il y a la sécurité autour. C'est juste la communication. Et quand la sécurité anti-tchadi, Ali Sanfla, tout est pris en compte.
juste un bout de temps entretenu qu'après ça c'est galvaire. Tu restes avec eux, tu dors avec eux, tu fais des semaines avec eux. C'est comme ça on saura ta caméra bouille quoi. Ta caméra bouille, on saura que vraiment tu es là, tu es sur le terrain. En même temps il est première. What tu m'as fait un kerano, Boulké sur le Mondoro. L'ancien ministre de la Défense Dairou. Lui-même il était à tout marfa d'abord ama kise ci wa o ko kra to du aga che o kana dio baptiste ça ko wa ebita erdman nga ka ko wa ko kebe fena donc anga ci anga yere jila ki folo aujourd'hui qu'est-ce qu'il faut faire Issa mais comment d'amener oui anga bogalo kono quoi tu ne pas vouloir pas état gogo il faut bide ko anga bogalo kono galon est jumeni Issa ne peut pas être plus roi que le roi c'est à quoi ceux qui prétendent en demandant, c'est-à-dire en accusant toujours qu'à Foko Francis Redo, Minus Maredo, ou qu'à Ténétiki, Nyemokodo Yiranela, Minya faux, de façon publique, ou même de façon voilée, qu'à Foko ni Francis de Anga problème ou Kataka Banga Jamanako. Et maintenant, micro tendu, finiti, Nyemoko Fevena, pour quelle la position de la France, ou le ni Francis Tarako Jamana Antika à contrôler sur le terrain, le plan militaire, à Bessonner nos Oma. Donc, Emimega, tu prétends défendre les militaires, tu ne peux pas être contre leurs intérêts. Un abo au konobi quoi. C'est-à-dire la France là, ce n'est pas notre faute. A tiena de nous nana. Ni ya fo. Non. Et Ambolo. Non. Et Ubeka noni c'est parce qu'on dit gagner bon. Nous ya noni c'est parce qu'on dit gagner bon. Le fait comme l'a dit Abdraman qu'a éclairé Blounia fait. Ce n'est pas la France de venir nous dire cela. Ne mi fo. On sait qu'il faut biko avion ko bana bi amedom na kombi quand c'est ça dit couverture aérienne que ko est Francis Noé en waru tarami on sait qu'on faut de 1230 milliards tarami au Bekofe depuis comment du avec a faux ko la France le Mali c'est la zone des trois frontières ko uni Barkhane coopération là en termes de défense militaire mon honte appui aérien demandé français fait ne serait-ce qu'il a drone black nous nga déplacement suivi est-ce que nous avons fait la demande? Est-ce que Anya Kewa Akerawa Djabi Djoumene on n'a même pas besoin de demander ça. La France est là pour ça, mon frère. Pas du tout. Non, mais elle est là pour ça. Je suis désolé. Pas du tout. Non, je suis désolé. Mais il y a tout ça nous au désolé. Et les Mokoba là. On peut gérer là. Pardon, on peut gérer là. Juste une minute. Juste une minute. M'a fait Kairom info. Il m'a amené Congo Francis. En Malien, on a eu conférence d'entente nationale qui est fait, dialogue national inclusif qui est fait. Et résultat, mes recommandations Borakono a fora pour que Mali Kelenkaban ani Yad Agali Amadou Koufa Kassi en Kafo. Mais Francis s'est opposé à ça, Kaba. Mais c'est ça la complicité de la France. Bazaro continue. Où est France la complicité où? On a Sabali quoi. Ante Sabali de où Banoma Où Banoma? Mais dans la zone de Nyono là. Farabougue. Non, Nyono, c'est toute la zone de Nyono, ce n'est pas seulement à Farabougue. Aïe, même quand Farabougue, Asimentarom n'a qu'à être libéré. La commune de Dorofli. Aux zones là. La France ne nous a pas empêché, c'est-à-dire au Conseil islamique, d'aller négocier et de trouver un accord de paix. Notamment Farabougue. En attendant que la situation va améliorer. Notamment Farabougue. On arrête d'accuser la France. C'est-à-dire, dans l'initiative les autres peuvent nous aider à l'initiative. Nous avons les moyens de le faire. Moi, déployer D'abord, il faut que maintenant qu'on tient le langage de la vérité, quoi. Du complot. Depuis 2012, on a tour du complot. Depuis 1960, non, bon, 1960, mais depuis d'abord, ATT follow un tour du complot, au taf fait des Français, des Babrotlami, à ma menace à Kade, Armema, à Donata Borata Surasi, Damanoï, Panketi, Jokanga, de Madafri, en beau d'Afrique, qu'on a ça. Ibeka Nana, c'est le même tour du complot qu'il a fait. Vous connaissez mon bilan, je suis l'un des journalistes les plus critiques du bilan d'Ibeka. Ça, je le dis, je le maintiens. Mais je dois être honnête de dire certaines choses également. Ibeka a beaucoup fait pour cette armée-là. Mais parce qu'il a injecté beaucoup de sang dans la guerre et bilan armée war bilan effort de guerre quoi. Mais au minant nous au Bemimbi ça veut dire que Minanko Tebli. Ça veut dire que Francis, accusation, Doko chaque année, et c'est le même problème qui revient. C'est pourquoi nous avons ni Malite.
ararma ibe jamana sɔrɔ ou bien ibe mɔgɔw ye an ka armée soutenir anw ka armée ni ko aw anw ta o kɔrɔ ko ne bɔra la de o kɔrɔ ko ne bɔra la de or an bɛɛ de dun jɛ don et puis armée soutenir tɛ sɔrɔ nu bɛ min kɛ k'i jɔ k'a fɔ ko an bɛ armée soutenir c'est pas comme ça que tu soutiens l'armée est-ce que armée ye minnu dala yen nɔ u ka kan minnu bɛ yɔrɔ min na u n'o population ka ko bɛ cogo di an b'a dɔn an b'a dɔn ko kan bɛ yɔrɔ caman bi cohabitation est difficile voire difficile kelen i ye ɲininkali k'a la ko mun de kan ka kɛ i ye nin kumaba bɛɛ kɛ i ma solution mais i t'i jɔ aucune solution concrète i nin kɛra mun de kan ka kɛ kano kɛ ok allez-y mais e tɛ ne ɲininka kaba de bɛ aw sa mais sori sabali an ka se k'an ka siya laban ta sa c'est kaba qui pose la question n'est-ce pas et fɛn tɔgɔ de il vient même de me désaxer et fɛn tɔgɔ de mun kan ka kɛ bi mun ko ma min fi ka tuguni le langage de la vérité kelen surasi ɲɛmɔgɔ aujourd'hui a ka kan bi u ka fara ka mɔgɔw parce que olu de bɛ mɔgɔw dɔw soutenir quelque part k'a fɔ ko a y'a fɔ ko faransi dɔrɔn a y'a kɔ finalement olu ka culpabilité o tɛ ye or aujourd'hui la hiérarchie militaire est en cause aujourd'hui kabiri ni crise daminɛna depuis 2012 fo bi la hiérarchie militaire est en cause a ma jɔ a jɔyɔrɔ la waati dɔw la n'a ma jɔ a jɔyɔrɔ la mun kan ka kɛ bi a ka fɛɛrɛ dɔ kɛ n'a ma jɔ a jɔyɔrɔ la an bɛ continuer ta an tɛ continuer ta dɛ a b'a fɔ an ɲɛ bi mun kan ka kɛ an b'a dɛmɛ min an b'a dogo cohabitation min bɛ se ka tuguni entre les hommes u ni minnu bɛ sigida kelen a ka kɛlɛ filanan ye min ye hali ni élément de l'armée dɔw ye extraction kɛ c'est possible a bɛ kɛ mais n'i y'a kuma fɔ dɔrɔn u b'a fɔ ko non ko tu veux démoraliser l'armée an ka armée mɔgɔw tɛ sɔn nin ma a donna tan mais pourtant on sait qu'il y a des brebis galeuses a b'a la o u bɛ maliyɛnw de faga n bɛna une dernière chose pour n ka se ka bɔ kuma la je me souviens une fois o y'a sɔrɔ Tiɲɛna Kulibali de tun ye ministre de la défense ye fɛn dɔ kɛra bavure dɔ kɛra au centre du Mali où Tiɲɛna ale tun ye pinal association pinal ale tun y'o reçoit chez lui a ka bureau kɔnɔ ani y'o kuma caman fɔ quelques heures après an bɛ taa conférence de presse la Sigma la on lui pose la question il tente de noyer le poisson dans l'eau en me ramenant cette histoire de théorie du complot la personnalité malienne il y a ceci cela mais j'ai dit mais ni mɔgɔ minnu ye faute kɛ hali n'u ye armée hali n'u ye sɔrɔdasi de n'u ye faute kɛ u kan ka ɲangi de parce que ɲangini-baliya an bɛ o de fana kɔlɔlɔ kɔnɔ fana kɔnɔ il faut que an k'a fɔ n bɛ se ka kan ka tuguni mɔgɔw ka siran ka ɲangi ka kow kɛ a kɛcogo la hiérarchie militaire ka bɔ bi k'a f'a ɲɛna Mali la an ka armée état ye mun ye fɔlɔ l'état de l'armée et u bɛ dɛmɛ cogo min na u k'o fɔ ni mun ye kojugu ko u la komi tɔw bɛ ɲangi cogo min na u fana ka ɲangi o ɲangi cogo la ayiwa an bɛ bɔ nin kuma kɔnɔ an b'a dɔn ka fɔ an b'a dɔn e ka solution ye jumɛn comme e ko foyi tɛ yen o voilà non ne ko fɛn bɛ yen dɛ kaba solution jumɛn solution ye min ye i kan ka min kɛ ka ɲininkali kɛ bɛɛ la nin y'a ta fɔ ayi dɛ tɔw y'a fɔ an bɛ question jɛngɛ k'u di pour que an ka se ka débat kɛ a fɔ ne ka solution non attends d'accord damadɔ solution ye min ye d'abord accord min bɛ yen accord de coopération militaire an ka segin a kan kelen filanan accord d'Alger min ma ɲi an ka bɔ a kɔnɔ sabanan minɛn ka ɲini ka di an ka sɔrɔsiw ma minɛn ka ɲini ka d'u ma minɛn min bɛ yen dɔ ka fara o kan naaninan min ye commandement militaire u ka yɛlɛma don a la u ka yɛlɛma don a la solution nin de ayiwa babu min ni a kuma cayara dɔgɔkun kɔnɔ ka tɛmɛ babu bɛɛ lajɛlen kan o ye Amadu Aya Sanogo n'a jɛɲɔgɔn olu ka kiiri ye kiiri min ni san 5 kɔfɛ nin kɛra a kuncɛlen Mali Konate a kuncɛ cogo in Soroka kuma bɛɛ tun ye min ye pour que an kana se ka nin sujet débattre mais n'Ala sɔnna a débat bɛ kɛ a bɛ fɔ Soroɲina ta min fɔ ni mo ta kuma la san 7 an kɛra tirikitɔrɔkɔ la Sori yɛrɛ b'a fɔ ko san 7 tirikitɔrɔ kɛ san 7 tirikitɔrɔ kɛra fu ye parce que tiɲɛ ma bange ka yira maliyɛnw na a ma fɔ jɔn de ye berewurusi maa 21 jɔn de y'u faga k'u su don jɔn de don b'a kɔfɛ jɔn de ye ordre di o mɔgɔ ma dɔn tiɲɛ foyi ma don a la je crois que aujourd'hui an t'a fɔ k'an bɛ kiiri tigɛlabagaw jalaki parce que kiiri tigɛlabagaw fana bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko sariya tigɛbagaw olu bɛ ka sariya lawaleya de ni sariya lawaleya fana ni sariya fana bɛ yen nɔ sɛbɛn bɛ mun b'olu ɲɛkɔrɔ n'u ye sariya tigɛ n'o u y'u ka baara kɛ u ye tigɛ ni sariya sɛbɛn dɔ de mais k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a jɛya pewu a y'a ka dossier in na tiɲɛ foyi ma bange a la a ma dɔn maa min ye fagali kɛ jɔn jo b'a la jɔn jo t'a la kaba n bɛna le misala d'i ma n tun intervenant Sori yɛrɛ ka émission na n'i y'a mɛn k'a fɔ rébellion bɛ depuis 1953 fo maintenant rébellion kelen bɛ ka continuer mun don parce que quelque part dɔw bɛ yen nɔ olu de kɛra victime ye ko dɔw sen fɛ olu fana denw ou bien u somɔgɔw dɔw fana wulila k'olu b'olu tigilamɔgɔw venger a bɛ na ten de kabaw ne fitinin don ne tɛ se ka foyi kɛ n tɛ se k'a fɔ n tɛ wari filɛ n bɛ fɛ kiiri ka tigɛ n fa ye de
ne bɛ kow taabolo ye mais ne kɔrɔbara n fana bɛ wuli kɛ kaba pour que n fa ka kiri ou bien n balimakɛ ka kiri walima n somɔgɔ mun fagara nin ko la a kiri ka se ka kɛ tiɲɛ ka se ka dɔn a ka jugement ka se ka d'a ma donc o de bɛna kɛ nin rancune bɛɛ bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn nin kiri in na u tun ka kiri tigɛ ka tiɲɛ bange k'a jira maliyɛnw na jɔn de bɛ nin ko in kɔfɛ jɔn de kɛra sababu ye ka mɔgɔ 21 faga o kɔfɛ n'u bɛ mun kɛ u k'o kɛ mais kiri tigɛla mɔgɔw fana u b'an se mun kan ko kiri ma tigɛ wa maliyɛnw fana nɔgɔya parce que maliyɛnw sigi ka loi in voté tɔ assemblée kɔnɔ président y'a promulgué ka bila mɔgɔw ma se ka wuli ka kuma kiri ma kɛ a sori Maliki tɛ min dɔn minnu bɛ fa ye a fɔ an bɛɛ ye Maliki Amadu Aya ninnu ka mɔgɔ minɛ ka bila kaso la san 7 fɔlɔ d'abord i b'a ye sariya sɔsɔra depuis o yɔrɔ la olu yɛrɛ de ka laɲini kɔnɔ olu yɛrɛ k'u to kaso la k'a y'an kiri an y'o fɔ o wagati o mais mon frère tiɲɛ bɛ tɛmɛ o tigi ta kan wa o ni sariya o man kan ka kiri olu de y'a ɲini k'an minɛ k'an bila kaso la ko n kiri ni tiɲɛ tɛ o tigilamɔgɔ fɛ o t'o fɔ mais kiri kɛra wa sori donc n b'a fɛ ka min fɔ kiri kɛra sabula kiri tigɛra ni min i ka députéw de y'a voté i ka mɔgɔ sigilenw de y'a voté sariya taara jamana tɔgɔ la kiri tigɛra ni sariya de ye jamana tɔgɔ la moi je ne vois pas de raison encore aujourd'hui on s'oppose à ce jugement a yɛrɛ sira tɛ yen jugement kɛra mais kaba kɛ ko fila wa loi d'entente min ni kiri tigɛra o sababu la avant ce procès là il y a pas eu de libération avant les aya mɔgɔ dɔw ma bila wa mɔgɔ dɔw bilara mais mɔgɔw bɛ ka min fɔ ce que moi je voudrais dire ici ce que je voudrais dire ici loi de taara article 4 na ko o y'a jɛya k'a fɔ ko crime contre l'humanité a b'a kɔnɔ n bɛ ka min fɔ mɔgɔ minnu y'o sariya rappelé aw ye a tigilamɔgɔ tun bɛ yɔrɔ min ale bɛ place min na a ye yen sɔrɔ cogo min a b'a fɛ an ka fɔ a ye wa an b'a kalama jɔn don ne t'o tigi dɔn ne dɔ de y'a fɔ ye o dɔ de y'o fɔ ye sori a bɛ loi kɔnɔ a b'a kɔnɔ walima a t'a kɔnɔ la question c'est à ce niveau min y'a rappelé c'est pas l'important ko sariya tigɛra sariya de la kaba sariya de y'a tigɛ ayi Basara Haidara d'abord i bɛ ɲininkali kelen n b'a dɛmɛ n'o de kiri tigɛra wa ɲininkali bɛ yen kiri ma tigɛ kiri kɛra wa ayi kiri ma kɛ ka d'a kan kiri la jaabi 3 de bɛ kɛ Isa i jo don i jalaki don ou bien nɔ t'a la est-ce que ni 3 dégagera wa ayi a fɔra ko bɛn kɛra sɛbɛn dɔ de kan n'o ye loi d'attente nationale ye ni o b'a yira ko minnu ni olu kɛra ni bin kɛra minnu kan ko olu dédommagera donc du fait que olu dédommagera ko ka ko bila ten mais sori tɛ min kalama c'est que ni kiri min kɛra tan a tɛ Aya arrangé jeli sumana nɛnɛ kan a tɛ Aya ninnu arrangé et ça ne compromet plus Aya non a tout arrangé n'i tɛ sariya dɔn n'i tɛ sariya dɔn i bɛ ɲininkali kɛ a tout arrangé mun de la parce que sinikɛnɛ ma ni kuma kelen bɛ se ka wuli o min ye problème ye Isa c'est que mɔgɔ tɛ kiri siɲɛ 2 ko kelen na wa ni kiri de kɛra le fait que kiri ma kɛ demain ou après demain Aya ou ça y a un nɔfɛ mɔgɔ quelqu'un c'est-à-dire sariatigi ni ko falenna exactement sariatigi dɔ bɛ se ka na min b'a laɲini nin ko in ka jɛya or bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ni ɲi jɛlen don waati min na o y'a gasaki kuma ye c'est-à-dire ɲi jɛlen don bi yan non wajibi Aya ma kiri tigɛ koyi parce que bi minnu bɛ fanga la bi on sait que ils sont ni Aya ninnu bɛɛ ye pratiquement maa kelenw ye en termes de c'est-à-dire fanga armée ka fɛn na bɛɛ pratiquement comment on appelle le président du CNJ Diaw faisait partie du CNRD u ye sariya talen sɔrɔ ministre de l'intérieur u ye sariya talen sɔrɔ comment on appelle Sori nka le problème ye bi jugement kɛra olu de tile la sariya ma ta bi o mais mun na depuis sariya ta waati la o ma jugement kɛ non minnu bɛ bi u bɛɛ ni Aya ninnu bɛ mɔgɔ ko kelenw ye fanga kelenw ye mais n'u kun ye kiri tigɛ bi ne serait-ce que ka jalakitigi jalaki ka jotigi jo il s'agit pas d'aller exactement il s'agit pas d'aller vers une condamnation même minnu somɔgɔw n'olu fatura olu y'o de laɲini ko olu ye bɛnkan sɛbɛnna u bɛnna ko dɔ kan olu de dédommagera donc ka di olu ye minnu ye ko kɛ u ka jalaki jamana ɲɛkɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ min b'a to olu bɛ se ka u ka nimisi wasa sɔrɔ u ka dédommagement kɔfɛ ma kuma tora nin cogoya la Isa je te dis sinikɛnɛ ma ni sariatigi nana jamana in kɔnɔ la personne peut demander à ce que jugement ka kɛ ka d'a ka jugement ma kɛ et il faut qu'on dise les choses c'est l'impunité impunité totale en fait
ça sori nunu les théories du complot Francis de fana ni fana affaire ya Francis Nord ni affaire fana en fait aujourd'hui ne tun fait à ton kaka fane mun kɛra ni 21 perouge pour que c'est que fin do ye misalo de quoi pour que a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ Mali kɔnɔ tugun a tun kun dɔrɔn de et puis nous b'a fɔ k'an kana an ka indignation an bɛ ka indignation kɛ minnu dédommagé ni mun ye an ka jamana impôt ta c'est nos impôts là, sur nos impôts. Pardon, sorry, pardon, il je vous t'en prie, et puis il faudra qu'il capot faire, il était nous demain nous coller avec un enfoncé. Parce que ton argumentation l'article 4 de la loi d'entente nationale là avait nous fait nous exclure. Aujourd'hui, Bassoro, il n'est pas exclu, quelqu'un d'autre vient pour nous dire qu'on reprend ces procès Makeo. En fait, on a impunité et puis ça entend ça qu'il il n'est pas exclu que Dokabo Donda qu'avec critique à Donwati na Domina comme appelle il devrait au moins accepter que jugement Kake Kalejeya mon frère ka boire Maliki Konate Sori Ibrahim Diallo Basaro Aydara Abdurrahman Sissogo amba fo ka walimado Bamsa Jogolojo ambe ifo ka kanumba ko bela jelen fo Jibi Sako ka be ka an laje ni wakati la buwa paitawo ambe be la jelen fo si c'est far anga wuli amba bela jelen fo misali ka cha Mamadou Janka ambe bela jelen fo au ka ambe sibiri were nga yano che Ousmane Togo me réalisation la Bintou Napo sona radio fanfɛ Mamadou Zer Traoré ale tun bɛ fɛngɛ Mamadou Zer Traoré ale bɛ régie d'antenne na an bɛ aw fo ka wale ka faransikan fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Basaro i ko ka jɔn fo Abi Jara an b'u bɛɛ lajɛlen fo aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jɛmukan kelen kɛ kɛnɛ kan wasalaam